nin ko in bɛ munumunu ni ju ye mun ye parce que plainte min bɛ yen MINUSMA yɛrɛ nɔ b'a la plainte tɛ Faransi dɔrɔn kan koyi kuma min bɛ taa fɔ plainte in na MINUSMA yɛrɛ fɛnɛ nɔ b'a la ne m'a f'i ɲɛna ko ninnu de ye maliyɛn yɛrɛ dɔw sara olu fɛnɛ ka taa plainte yɛrɛ kɛ an ka armée kama ko violation ko dilannen de don olu mana so siri sufɛ ni dugu jɛra an b'a kun mɔgɔ hakɛ min formera an b'a mɔgɔ bɛɛ dɔn u ye mɔgɔ min former mɔgɔ 12 don a formation kɛra hôtel min kɔnɔ n b'a yɔrɔ dɔn a kɛra Bamakɔ yan o minnu b'a baara la fɛnɛ u dɔnnen don n'i ye nin baara kɛ anw b'an ka ne ma f'i ko ninnu tɛ dɔwɛrɛ kan parce que mercenaire kun nana fɔlɔ ka na fanga bi comme o ma ɲa sisan Mali ka plainte ko kuma tɛ fɔ u bɛ taa ko violation i bɛ violation i b'a laban yɔrɔ dɔn a kun de ye aw ka armée ti dɔwɛrɛ la ka bi mɔgɔw kan donc aw ka armée bɛ cantonner a tɛ bouger ka bɔ yen bilen ni armée cantonner na bi ko Mali ka armée tɛ bouger bilen avion tɛ bouger bilen mun de bɛ yen Ogosagu deuxième tour tɛ Sobanda deuxième tour wa a bɛ kɛ Sobanda Bamakɔ Sobanda Sikaso Sobanda Kayi Sobanda fan bɛɛ c'est l'intention c'est l'instinct grégaire de cantonner l'armée malienne quand armée kadaba comme armée bâtie parce que le Mali aujourd'hui c'est une puissance de la sous-région pour sous la militarisation ani sapeur-pompier ka militarisation avec Mali ni Nigeria bebla niveau quel na où ya metemo là donc malien kouti nous ma wuli ka ni kumɛ de bi sisan o de kama an y'a daminɛ Segu le 22 octobre Segu MINUSMA gɛnni min bɛ yen an bɛ k'a boloda an bɛna dɔ kɛ Bamakɔ an bɛ dɔ kɛ Sikaso an bɛ dɔ kɛ Mopti ne bɛna fɛn dɔ de fɔ an ɲɛna bi a Bamakɔ a k'o faamuya la MINUSMA est l'instrument de travail de la France pour déstabiliser le Mali business de don wa l'Union européenne la Banque mondiale ani FMI nin bɛɛ fɛnɛ États-Unis ka instrument de travail de wa Nations Unies ONU yɛrɛ sigilen bɛ galon de kan a Bamakɔ a bɛɛ galon sigilen bɛ dɔrɔn an b'an ka wariw dalajɛ ka d'u ma u yɛrɛ b'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min ka d'u ye Bafa ni Kilicɛ donc on est dans un monde qui est faux donc n'o modèle nana i ka jamana kan i b'i ɲɛsin i ka jamana baara de ma wallahi bilahi MINUSMA ye tɔɲɔ min d'an ka armée kan Ala de b'a dɔn ni MINUSMA ninnu ye tiɲɛni min kɛ Bamakɔ kɔnɔ yan olu bɛna violation fɔ anw ma ne ko jɔnni sara musoko la plaza la mɔgɔ k'a kɛ to n'olu ka MINUSMA n'u ka général dɔ de ye musoko kɛ plaza la fo k'a faga e k'e nana baara la e ko k'e ɲɛ tɛ tɛmɛ farafinmuso kan i taara o manamanako kɛ fo k'i sa u ninnu denw bɛ compter ka ban ka na an ka jamana n'an ka fɛn bɛɛ gɛn MINUSMA ye business de ye c'est pour cela a Bamakɔ ninnu tɛ taa ten koyi e m'a ye même Centrafrique u ka fɛn minnu tun bɛ nalen ninnu de tun bɛ wari sara ka cotiser ka terroristes financer pour que MINUSMA kana bɔ Centrafrique o kelen de bɛ kɛ diɲɛ fan bɛɛ parce que i n'a fɔ sa Mali la MINUSMA tɛ yan n delila ka fɔ a ɲɛna n'i y'a sɔrɔ ta a sɔrɔ bɛ tila yɔrɔ 5 de fɛn fɛn ye dumuni ye États-Unis de b'i jɔ n'o bɛɛ ye wa dumuni kelen tɛ bɔ Bamakɔ yan a dumuni kelen u bɛ fɛn fɛn san fɛ yan o ye jago ye o de kama jago da gɛlɛyara Mopti yan fan ninnu fɛ a tɛ se ka san yɛrɛ fɛn fɛn a taji ye Faransi ka tɔnɔ bɛ o de la Niger kumanen u ko k'u bɛ carburant tigɛ Mali la ko mais k'u b'a di MINUSMA ma u ka tigɛ MINUSMA la kɛ i fa taji tigɛ i fa la a bɛna mun k'i la a t'i gɛn ka bɔ so kɔnɔ Chine ta ye mebulu de mebulu fɛn b'u bolo o bɛɛ ye Chinois ka tɔnɔ ye mobili minnu b'u bolo location na o bɛɛ ye japonais ta ye ani minɛ caman maintenant avion bola o ye Europe de l'Est mɔgɔ ye c'est business de don et puis c'est clair que MINUSMA ninnu maintien de l'ordre u bɛna dans la charte de l'impérialisme o la u bɛna di u tɛna jamana ka hɛrɛ kama mais u bɛna jamana ka sɔrɔ bɛ lakana cogo min na o de kama u taar'u banban Kidali munna ma taa Kayi u kun ka taa Sikaso kɛ mais u taa Kidali de pour que sanu minnu bɛ yen k'olu bɔ sɔrɔ minnu bɛ yen k'o tila u ni ɲɔgɔn cɛ donc Mali la non o de y'a kɛ an bɛ k'an ɲɛsin mun ma an ka ɲɛsin maliyɛn bɛɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma maliyɛnw k'a lajɛ MINUSMA ko ka ban maliyɛn minnu bɛ MINUSMA kɔnɔ hali dɔw bɛ MINUSMA baara la Mali la u tɔɲɔnnen don koyi mais MINUSMA bɛna mun de ɲa ye
ni soroba be Mali bolo. Donc il faut qu'on sorte de là. Même si on fait un Mali ka plainte na uja ou kata le 18. Na muja ou kata le 18. Nous e Mali ka plainte tué. Kubina ta kuma do de fa te appliquer Mali la blengo. Wa constitution kura min don do fle bala o be ka dien bara be de ke wala ta ni constitution kura kana tin soro. O be ka bara be ke o re kama ma fo Mali on yana. Kan komi no be do bala o kana ke mugo shi dusu kashi kunye. Pati a ka do ala. On de koko amanga kan do bala. On de be voter sera sumba nye. O kanko kuma Malaysia dusu kana kachi kafo ninkera chomina transition erratique vous profiter au fait ou ka fibre patriotique fait ou la bébé ting bolo digite nous manga kando bala nous errata bolo errate nous bolo jambolo kubta yoro no tinate ou kana o lamede parce que avant projet ko fait quand imbe do bala olu yere ba don cho fomba wo watara ante do mo chiga galona na ma kan do bala on yere atimi jafa wanama kuma fo fene ko kama do bala anya janfa nama fo na kando bala anya janfa amitonga atimi janfa kan yere janfa ni ma kando bala okoro ki atimi do erreur de la parce que malin fo mbaka do ko atimi be barala o soro la me ka fo anga kawndi la donc constitution kura mun fle ko bebe ke pour que ni ngana do bala parce que na dona bala do be franci bugu jenni wallahi ni constitution dona bala accord d'Alger ko kuma abana kanga jugujugoro fembo obana Francis Sago obana fembe ba atoy feni mi dro kanka do bala orete dorebo o bolo de ate be na machine ngono dro ka teba kono les langues nationales du Mali sont des langues officielles amaba maintenant loi va to déterminer c'est pas compliqué surtout anya fo fene anga constitution ko chewte chew furu malla muso furu malla furu be daga cheni muso drone ke donc an bora o bagaya muna o fene mandui donc ne fe mo ka feno de fama fen kama de be ni ngono mu ma nga yere ma horonya dama mu ma nga tabia siki ama parce que na mutura korole ngono après be lat kelente ko cheni muso drone be furu nyoma ma de mais courant kono après be lat keleno donc il se ko baraba be toy kibi ko do la chomi male be kan kuma kele min fo ni be ko fe na nya be laje anga fodro aya nga kando bala aya totui anu to corriger na me kata et puis même min faroka monsieur Dribbler Alassane Dramane Ouattara wa palim ba yere ko anga constitution ona a tebena kono ka kuma bampeu président faut te me mandat flaka siga yere te do ala donc nya me be mandat sabana nge ki yere ko kana ko bana donc coup d'état constitutionnel de n'est chien flagué il est ta signaté voilà donc tout ça ou les fenyama de mo kan o mirinato mina aywa Aboubacar Siri foma ninga lawa mene bulo be talike fembe talike situation sécuritaire mi be ka damne kidal kana menaka anya e ka fo moi temene ou mi ga fo ko sema ka fara armée ani groupe to ga pour que ga état islamique kele mais atuma son bon clé fe na me ga me ku armée ou fe ga ta état islamique kele bon do ko lu ma se ga da ala no asoro bna tu kele bon bi ko na ya me ko armée kontra fara ku ka rola mi se ga mu ke soro ne mun fo ena aida anga armée la aka da shimina aka tuko c'est-à-dire munu yerebe ali munu kumeka marfata o yado ali binu marfata na yu bunte ambu goshi fo dugu jugoro sisa ki fra armée malenga a jate ko ama ni a constitution a préambule a fenga bora 600 c'est pas gratuit constitution bora 100 ka ila bela malitekla ni le kanga to malen be kana to atimi o kore kuma mana fo accord la malite fara malika paranya kelen ate di mashima wa aza wate di ma kuma te tinza waten ma fo te di mo wachima bereka bebe pega bitibulu bo na be am blo mine kono sanu mo be kidalu wo lulu mi be wo gaworo mi be na sanu ngacha maliko kale mo ba ka soro de la bo no kele dam nena ametadi ni be faranga menna aya block ngulu la ko ni ay police militarisera a militarisation era amba kuma bampe le 20 octobre ni ala o ira na me loi voté yani kaloka sa président ba promulguer wa warba mbulo fene de a militarisation warbe do be ku do ko a war ko warba mbulo maintenant nous bina armée be progresser di police nous mana militariser ni armée yoro mi bunte ka kla ola olubina pour que la population to sécuriser ça permet à l'armée de progresser et ma sapeur pompier te ka kuma
e bolu ka kuma kame de pas dam la yu ka ifo a jaro lu ka teme diɲɛ mɔgɔ bɛɛ kan wa nin jara malien bɛɛ ye fana tun mɔgɔ bolo ke intérêt personnel dɔ bɛ bolo nin ko in na alors que ni minnu filɛ a militarisation kun ye mun ye jamana de ka wari bɛ ka don polisi la jamana bɛ ka don a la de ko ka an lakana jamana bɛ ka don a la ko ka baara minnu kɛ o baara min bɛ ka bɛ hɛrɛ de lase jamana ma an bɛ jamana ko de la o n'i y'a mɛn ɲɔgɔn pays démocratique tɛ n ko jamana de b'i bolo constitution y'o de fɛnɛ fɔ ko souveraineté de l'état jamana ka k'an bolo fɔlɔ n'i y'a mɛn e b'a fɔ ko i ɲɔgɔn kɔngɔ durunna tɛ i tɔrɔ fila bɛ duguma dɛ donc c'est pour cela mɔgɔw k'u hakili sigi mɛ an ka kɛ an ka jamana fɛ a Bamakɔ ne bɛ min kɛlɛ kɛ don o don population hakili kana yɔgɔyɔgɔ mɔgɔ si ka manamana kan kana don la wa mɔgɔ b'a k'i bɛ coup d'état dɔ labɛn a ka d'a tigi ye de ka Mali minɛ ka di Faransi ma n'a y'a mɛn ko fɛn fɛ ka coup d'état kɛ Mali ka di Faransi ma o de don o dun militaire t'o ɲɛnabɔ an yɛrɛ de population b'o ɲɛnabɔ i ma deli ka min ɲɔgɔn diɲɛ kɔnɔ i bɛ n'o de k'a fɔ k'i bɛ coup d'état kɛ population yɛrɛ ka t'i ka fini bɔ i la k'i minɛ ka t'i di juge ma o de bɛna kɛ ala tɛ se président ma donc c'est pour cela puissance de b'an na sisan an bɛ ka taa de n'an bɛ taa o la les 26 000 personnes a fɔra ko n bɛ fara kan mais a ɲɔgɔn hakili sigi ko tɛ o an ka école de guerre a première promotion bɛ bɔ sini sɔgɔma ni ala sɔnna mais e cɛ min ma école de guerre kɛ o e bɛna taa bila an ka armée ɲɛfɛ yan marifa ta tɛ école de guerre diplôme di ma dɛ i bɛ t'o kalan kɛ de donc k'i intégré la armée la o t'i bila ko armée ɲɛmɔgɔ ka di ma k'a cerveau ka di ma dɛ sisan armée dun bɛ yɔrɔ min na c'est d'abord la planification ensuite l'opérationnalisation de la planification o dun fɛnɛ la fɛnw fɛnɛ bɛ yen wa k'a fɔ k'i donna ko i b'i sago la i bɛ bila discipline de bɛ yen o de kama même justice militaire an bɛ ka réforme k'a la i ye molobaliya dɔ kɛ k'i to hali armée la dɔrɔn a cɛ mun bɛ k'i la i b'a ye o justice militaire fɛnɛ o fɛnɛ b'an bolo yan an bɛ k'o fɛnɛ kalan kura ye pour que ka yɛlɛma don la Mali kura bɛ ka jɔ de o fɛnɛ o vote bɛna kɛ le 20